I ka saya cadikaw bolo o ye jamanakuntigi ka saya ye mun ka fasoden ɲumanya tun tɛ maa ma dugu la. I ka dɔn cadikaw bolo bi u fa ani u balimakɛ nin taɲana mun tun ka d'u ye kosɛbɛ. An minnu y'i wolodenw ye an yɛrɛ bolo an fa den taɲana fa min n'a tun ɲɔgɔn tɛ yen, fa min n'a ka denko tun ka bon wa fa min mara sira kan n'a tun ma tulonkɛ o la. Balimaw minnu nalen don an ka nin ko in na an b'a fɔ aw ye k'a fɔ n'i nana diɲɛ kɔnɔ o kɔrɔ de ko don dɔ i bɛ taa. An ka président n'o ye Idriss Déby ye ale tɛ an cɛla bi nka an ka dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi min don ale taara taacogo min na nin taacogo in bɛnnen don kɛlɛ cɛfarinw de la. I ka dɔn k'a fɔ o saya tɛ yen mun tɛ digi banbaatɔ somɔgɔw la nka saya dɔw bɛ yen minnu bɛ banbaatɔ somɔgɔw kun kɔrɔta. I ka dɔn k'a fɔ o saya dɔ de ye nin ye sabula an fa taara cogoya min na kɛlɛ sira kan bi in na an minnu y'a balimaw ye an minnu y'a denw ye an minnu y'a sinjiw ye an kun kɔrɔtalen de don n'a ye. Nous sommes fiers de toi, cher père.